Ama kanumɔgɔw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu sɔgɔlen don anw na Mali kunnafoni TV sanfɛ an b'a fɔ k'aw bɛɛ k'aw bisimila a dabɔra o man jugu ka dabɔra kokura ko de ka jugu émission an ka yɛlɛ toujours an n'an kanumɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na n'an y'an kanumɔgɔw fo an b'an ka tunkarankew fo an ka tunkarankew aw folen don fo y'a fɔ Mali kɔ kan tunkaranke bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye tunkarankew folen kɔfɛ an b'an ka président fo président Assimi Goïta a n'a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen an ka foli b'u ye an b'a fɔ n ko u ni baara yani an ka don kɛnɛ kɔnɔ an b'a fɔ ko ala ka Mali suma ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye ala ka hamina ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya kuma ni fili tɛ ban n'an donna mun kasi la k'u ka yafa ma invité min b'an bolo bi ta surprise ye donc n'a yɛrɛ y'a ye a bɛna fɔ ko ko bi ta in ma nɔgɔ donc an ka invité sera kɛnɛ kɔnɔ ka ban baaraɲɔgɔn bɛɛ sera kɛnɛ kɔnɔ ka ban mɔgɔ min bolo bɛ nɛgɛ la a ye Yaya Samake Yapi an b'a fɔ ko ani ce a ka muɲu a n'a ka sabali bɛɛ lajɛlen na donc an bɛna an ka invité bisimila kɛnɛ kɔnɔna la mɔgɔ ka ɲi i yɛrɛ de da kɔnɔ invité i bisimila somɔgɔw bɛ di yengaw bɛɛ nse aw yɛrɛ don an bɛ yan baasi t'a la baasi t'aw yɛrɛ la ayi tabarikala ala kana basi k'an si amina rabi invité min b'an bolo bi a bɛna présenter n'i ye mɔgɔ wele n'a mana fɛn di ma ana fɛn f'i ye invité i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye Seydou Doumbia awɔ ka bɔ min ka bɔ Baninko wolodugu tɔgɔ ye Mansira o ye masigi cercle dugu dɔ ye ani masigi cɛ ye kilo 4 bɔɲɔngo ye o masigi yɛrɛ o ye masigi awɔ donc o diyara n ye invité bisimila la kɛnɛ kɔnɔna na donc ani Seydou Doumbia de bɛ ɲɔgɔn na o tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔ min bɛ dɛmɛ n ka baara la ale ye Adama Yalifo ye Adama i bisimila ami somɔgɔw taara su la baasi tɛ i yɛrɛ dun wallahi baasi foyi tɛ i si tɔgɔ ɲɛna kosɛbɛ ba wo fɔ mɔgɔ ye o diyara n ye ko ɲɛbɛ kɛcogo la awɔ bi kɔni bi ka ɲi awɔ ok o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna ɲininkali min tɛnku an ka invité la a tɔgɔ ɲininkali kɔfɛ a y'a bɔ dugu fɔ k'a tɔgɔ n'a jamu fɔ k'a bɛ bɔ Baninko Seydou Doumbia yan'an ka don e ka baara ye baara jumɛn ye i bɛ mun baara kɛ ne ka baara ye ɲɔgɔlɔnbɔ ye n'an ko ma tubabukan na ko théâtre théâtre in ye nansarakan bamanankan fɔtɔ de ye nta bamanankan yɛrɛ o ye ɲɔgɔlɔn ye ne ka baara bɛnnen bɛ ɲɔgɔlɔnbɔ ma o diyara n ye Seydou Doumbia ka baara bɛnnen don ɲɔgɔlɔnbɔ ma maro i ye ɲɔgɔlɔ caman de bɔ o ɲɔgɔlɔ hukumu kɔnɔna la mɔgɔ b'i dɔn mais caman t'i dɔn ni Seydou Doumbia ye dɛ mɔgɔw bɛ dɔn ni tɔgɔ jumɛn ye genre direct o bɛ sɔn ka dama dɔɔnin bɔ dɔw b'a fɔ ma ko tonton Sada dɔw ko Beka B dɔw ko Misi Ali dɔw yɛrɛ ko ɲanankɔrɔ ni min da bɛnna min ma ni hakili jiginna min na o b'o fɔ an b'a bɛɛ laminɛ o ye tiɲɛ ye bari a dabɔra olu de kama o ye tiɲɛ ye baara kɛ kun ye kanubagaw ko ye kosɛbɛ nka en fait ne b'a dɔn Sada in de bɛ fɔ kosɛbɛ tiɲɛ tɛ yan Adama ou bien donc an bɛ Sada ta baasi tɛ a bɛ bɛn donc an bɛ Sada ta denmisɛnnin caman bɛ Sada de fɔ kosɛbɛ donc Sada de b'an bolo an ka kɛnɛ kɔnɔna la yan bi ɲɔgɔlɔnbɔla don comédien ba don Mali kɔnɔ bi kosɛbɛ bɛɛ b'a dɔn o don malien bɛɛ b'a dɔn hali Mali kɔ kan presque tunkarankew yɛrɛ presque caman ba bɛɛ yɛrɛ kɛ a ye film caman tourner Mali kɔnɔna la Seydou Doumbia i ka baara kɔnɔna la i ni jɔn de bɛ baara kɛ ni mɔgɔ caman bɛ baara kɛ nka kulu min sigilen don an bolo o ye ni Isa Kulubali ni dɔw b'a wele ko Jawara dɔw ko Barufa a fana tɔgɔ ka ca ni Isa Kulubali de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka tɔn bɛ yen an ka jɛkulu bɛ yen ni o ye Kɔtɛ Bulon ye o ye an ka jɛkulu ye nga ani mɔgɔ wɛrɛw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ
bon a ka jɛkulu tɛmɛnen kɔfɛ ani mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna la a bɛ n'a fɔ sisan hali ni ne yɛrɛ mago jɔra u la ne n'aw bɛ se ka baara kɛ kosɛbɛ voilà ani bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani Accent bɛ baara kɛ kosɛbɛ Accent bɛ an bila baara la a ka ca ka fara an yɛrɛ taw kan Accent donc o hukumu kɔnɔna la an bɛ Accent yɛrɛ directeur fo n'o ye Adama Traoré a ka foli b'an ka kɛnɛ kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ Isa Kulubali fɛnɛ fo n'o ye i baarakɛ ɲɔgɔn ye kosɛbɛ m'a dɔn ani i ni Isa a bɛ fréquenter kosɛbɛ kosɛbɛ aw ka baara yɛrɛ tagabolo ye cogo di a ka ne ni Isa wa awɔ ayiwa ne ni Isa ta Jarasoba e ko baara ɲɔgɔnya dɔ bilen awɔ an kɔni ta kɛra somaya ye a kɛra somɔgɔya ye ne ni Isa ta kɛra somɔgɔya ye baarakɛ ɲɔgɔn yɛrɛ tɛ tuguni bɔra la o banna la pewu o ye jɛ ja kojugu de ne ni Isa an ye ɲɔgɔn dɔn 2003 biennale de fɛ 2003 biennale an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Segu o ye cadre de biennale u taara formation dɔ la ye ale tun b'a la ne tun b'a la an ye ɲɔgɔn dɔn ye fo ka na se biennale yɛrɛ kɛnɛ ma ni ne tun bɛ district troupe la ale fana tun b'a la nka ale tun ye encadreur ye a tun bɛ ka ensemble ale tun bɛ k'o de encadrer donc an ye ɲɔgɔn dɔn o de senfɛ ayiwa an ye baro kɛ o y'a sɔrɔ ne y'ale ka baara dɔn ka ban donc ale bɛ baara kɔnɔ ne ɲɛ ne fana ye n kalifa la ayiwa an ye jɛ daminɛ o cogo la fan filɛ yɔrɔ don min na i ko bi an ma deli ka jigin ɲɔgɔn na an ma tigɛ ɲɔgɔn na don min na Isa fa yɛrɛ y'a dɔn ko ne tɛ Sebenikɔrɔ a dabali banna a bɛ n ye u ka so cogo min bari a dɔgɔkɛ tun bɛ kulubilenni na donc Bulukasumugu ni Sebenikɔrɔ cɛ janya ale b'o dɔn don min na a bɔra kalama ko ne bɛ Bulukasumugu a ko k'o bɛ se ka kɛ cogo di ne ko tɛ kɛ cogo di a ko ale hakili ko ne bɛ Sebenikɔrɔ yan ko ne tɛ Sebenikɔrɔ yan o tuma ko Ala k'aw ka jɛ banba cɛkɔrɔba Ala ma hinɛna na a ye nin dugawu kɛ ayiwa don o don jɛ in a bɛ ka banba halisa Ala k'a banba ami halisa Ala k'a banba o hukumu kɔnɔna la an bɛna tuguni Adama ɲininkali b'i bolo ɲininkali an bɛ ka tɛmɛ n'a ye parce que Seydou Doumbia n'u ko a ma ko Sada a yɛrɛ ye kuma kelen fɔ kuma in a man dabaliya ban sa nka Ami ɲɔgɔnbɔlaw bɛ yen dɛ ɲɔgɔnbɔlaw k'u tigɛ minɛ ka kɛ kelen ye Ami fo kana se sisan ma Ami a ka dɔgɔ walayi o ye tiɲɛ parce que hali n'i y'u ka jɛ kɛcogo ye i yɛrɛ t'a dɔn k'u tɛ sɔn mɔgɔ ma ye kuma kelen fɔ a ko n'i ye jɛ seli o ma olu ta tɛ jɛ ye bilen balimaya Ami balimaya bɛ fɛn fɔlɔ fɛn ba ye dɛ fɛn ba ye foyi tɛ balimaya bɔ jɛ mana diya cogo o cogo n'a tɛmɛna jɛ ka kɛ balima ye fɛn ba ye o ye tiɲɛ mais ne bɛ fɛ ka Sara ɲininka yalima ale e yɛrɛ donna ɲɔgɔlɔn kɔnɔ waati jumɛn san jumɛn i donna la cogo di n donna la cogo min na ɲɔgɔlɔn a tun ka di n ye nka sani a ka kɛ ɲɔgɔlɔn yɛrɛ ye sanga ni waati n yɛrɛ hakili kɔnɔ n bɛ to ka n ye jama ɲɛkɔrɔ n bɛ ka laseli dɔ kɛ nka ne tun y'a kɛ dɔnkilida ye bari o ka di n ye kojugu mais n ma kɛ dɔnkilida ye très bien sanga ni waati a bɛ kɛ hakili la n bɛ jama ɲɛkɔrɔ ka ci dɔ lase mais Ala ko tiɲɛ a tun bɛ ɲɛna ko dɔnkilida de don dɛ awɔ bari dɔnkilida ka di n ye kojugu nka ma se ka k'a ye fɔlɔ dɛ nka ma jɛ a kɔ fɔlɔ bari n baara ɲɔgɔn dɔ bɛ yen Masa Kulubali n'ale bɛ concours la dɔnkiliko in na halisa an bɛɛ bɛ labɛn na Maison de Jeune Masa Adama tɛ ko nɔgɔ ye ayi wa fɛnɛ concours fɛnɛ tɛ ale ni Masa cɛ awɔ ne ni Masa cɛ kɔnɔ ni min sera k'a ka morceau bɔ min ye o de concours b'an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ san damadɔ bɔ an si ma tila an ta la fɔlɔ awɔ a ka ca n'o ye tiɲɛ yɛrɛ la a ka ca ni san 3 ye
en tout cas ne kɔni t'a dabila koyi fo n ka morceau ka bɔ nga a nana yɛlɛma ka kɛ ɲɔgɔlɔnbɔ ye 99 n ka karamɔgɔ fɔlɔ Musa Kuyate ala ma hinɛ la ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen na Musa Kuyate dɔw b'a wele ko Layijakuma ne n'ale bɛɛ tun bɛ Bulkasumugu la an tora ka ɲɔgɔlɔn groupeni sigi sen kan donc Bulkasumugu sinimanso kɔrɔ wula o wula an bɛ taa jouer wula o wula an bɛ taa jouer donc a nana kɛ ko in nana diya denmisɛnninw ye denmisɛnninw yɛrɛ mansaw nana to ka fara ko kan ayiwa a nana kɛ catiribɔyɔrɔ yɛrɛ o tuma fɔ an yɛrɛ bɛ to ka taa mɔgɔw sɔrɔ yen a ko yɛrɛ fana bɛ ka diya anw yɛrɛ kunfɛ donc an tor'o de la fɔ 2001 semaine nationale de la jeunesse o nalen se ayiwa u ye wele bila quartier ma biennale tun bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen donc ka interquartier kɛ ka na communal kɛ ka sɔrɔ ka na phase nationale kɛ o interquartier in de senfɛ Musa Kuyate ye an fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔ an ye ko ayiwa ko mairie ka ci dɔ sera an ma ko ɲɔgɔndan dɔ bɛna kɛ kinw ni ɲɔgɔn cɛ ko a b'a fɛ an k'an sen don a la ayiwa an y'an sen don a la an ma kɛ kɔmaya la catiribɔ in daminɛna o cogo la an tor'o de la ten fɔ commune fana ta daminɛnen n yera commune 1 turupu la commune 1 turupu kɔfɛ a nana fɔ ko ka cɛbɔw bila ka taa district la ne ani an ka npogotigi dɔ tun bɛ yen ko Maa Kulubali ne ni o fila animateur de danaya da anw kan k'an bila ka taa district la an ka sɔrɔ ka taa phase nationale kɛ 2001 d'accord ni Maa Kulubali kulo b'an na foli n'o ye n ka foli b'a ye kosɛbɛ n jɛ ɲɔgɔn ɲɛnama don hali n'a tɛ baara in na bilen halisa a ka d'a ye o de a internat kɛra Sɛbɛninkɔrɔ lycée la an y'a internat kɛ yen donc catiribɔ in daminɛna ten nka sani nin bɛɛ cɛ n ka karamɔgɔ wɛrɛ bɛ yen ala fana y'a miniji dɔgɔya Fatumata Kulubali FC accepte président Adama Traoré o furumuso tun don n'a ye groupe ɲɔgɔlɔn mɔgɔ dɔ tun don an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ a la ka dayɔrɔ suma ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen k'an to kibaru la catiribɔ in a kalan ma kɛ INA yɛrɛ la i n'a fɔ a kalanyɔrɔ min bɛ yen dɛ ne ye golobaara de kɛ INA la peau et cuir an b'a wele ko maroquinerie ne y'o de kɛ INA la don dɔ FC taara ka taa portefeuille commande kɛ ne fɛ parce que ani CNSM bɛɛ bɛ cours kelen kɔnɔ donc kibaru atelier fana bɛ yen maroquinerie atelier bɛ yen donc FC bɛnna ne ma ne y'a ka portefeuille dilan n ye don min d'a ma a nana a nalen ka na portefeuille min na ne ko a ma n ko n balimamuso n k'aw ka baara in ka di ne dɛ a ko ne ko n ko awɔ n k'aw ka baara in ka di ne kojugu n'o ye ɲɔgɔlɔnbɔ ye a ko n'anw ka baara in ka di ye subaga yɛlɛma ko kelen tɛ subaga ye dɛ a danna nin ma wa ne yɛrɛ y'a faamu bari n'i ye bamanankan fɔ bamananden a b'a faamu o kɔrɔ de k'a fɔ k'i bɛ min na nin n'i y'anw ta fara o kan a bɛ dɔ fara dɔ kan dɔ tɛ dɔ tiɲɛ ale ka o kuma dakuruɲɛ kelen o ye galabuba donna o ye n tɔ sɛmɛntiya ka galabu donna n ka n cɛsiri baara in fɛ baara in a daminɛna nin cogo in na n'ale ka tila ka na bɛn 2003 ale de tun ye auteur ye ale tun y'an ka metteur en scène fana ye biennale la 2003 n y'a hakili lajigi kuma la n ye n kalifa fana na o biennale kelen senfɛ fo ka taa miniji dɔgɔya ne ni fana an ma deli ka dimi ɲɔgɔn kɔrɔ wa hali kuna sini n ye tilela fana don a ka so n'a fana ta kɛra balimaya ye o bɔra baarako la a kɛra balimaya ye Ala ka balimaya sinsin est-ce que t'ale yɛrɛ kɛ tugun awɔ ko bamananw ka kuma don ko maa mɔgɔ i yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ de ye quoi voilà mɔgɔ yɛrɛ de o y'ale yɛrɛ de parce que ale filɛ nin n'ale y'a sen don
ale te kelen do ka kelen bo quoi ba fla be chura lo bamana ma fo bamana e ayi banko fam mo be we aw jansa masi joila ka tawu ami wonye dokay yoro joila na joila même o doy ya fama bayer dewa obe joila kaywa obe aywa ni tresa masi ya ko dunya ezana jo fana be obe amulu tu seun do kula ko se fla be do no ale yere parce que mo mana ke chugo e ni mo kele yake o jara ni fla ke o jara o yere de wallahi o yere de ni kainke i kaindi wallahi kain amanto lami do question ngono awo amta ako Musa Kuyate mais ala yo kamini jogando ko akara mo ngano do kala ka hinala amin ka rasuma amin FC mais 600 ene mo mo be ka barake no ye tonaisani do kama ko maru yada do kama ko barufa ni do kama tuni ko maro ntaramna tuma jawara yalma o barake tu anga baranyogonya gashi shita kono bari anyi baratla fen o fenye ka bara kuma fo ani mɔgɔw ka bɛnko la o kɛra yan ye o kɛra dugutaga ye o ni o ye directeur administratif ye o ye ne ani ye Isa wele sisan ko ne mɔgɔ b'aw ka groupe la a b'a f'i ye mɔgɔ min b'o kuma fɔ n b'o ka numéro d'i ma donc Isa ta o ye sɛbɛnni ye ne ta ye ka ko ɲɛnabɔ n'o kɛra baara ti tiɲɛ bɛɛ n'i ta ni dugutaga b'a la ne bɛ dugutaga bɛɛ lajɛlen labɛn o tuma n'an bɛ mobili ta ou bien n'an yɛrɛ bɛ taa n'an ka mobili nin fɛn bɛɛ lajɛlen latigɛbaga de ne ye min ye a finikow ye ayiwa nin fini suguyaw a kan k'olu dɔn ayiwa Masa Kulubali ale fana danɔ b'o la ale bɛ costume fo ka taa se hali mise en scène fana ma a fana sen bɛ kɛ mise en scène na ni Isa ye sɛbɛnni kɛ u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka mise en scène kɛ an ka groupe bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don a ma fɔ ko mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɛmɛ a ta la dɛ bari bamananw ko ba tigɛcogo ɲuman o kurun kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen hamina ye donc ni bɛɛ ka baara dira i ma cogo o cogo an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn ta la pour que a bɛ se ka ɲɛ cogo min bari n'a tiɲɛna bɛɛ tɔgɔ b'a da fɛ n'a ɲɛna bɛɛ tɔgɔ b'a da fɛ donc maa si t'i sigi ka dɔ lajɛ a bolo ta tiɲɛtɔ ko bari o ma kalifa na o t'anw ka groupe la ɲɛmaa tɛ yen kɔmaa tɛ yen anw bɛɛ ye kelen ye awɔ groupe in kadi yɛrɛ a ko Isa dɔw kama ko Sada Seydou Dembélé dɔw kama ko Sada a ko question kuma kɔnɔna la ko binal 2003 yalima an ka fɔlɔ binal a n'an ka sisan binal yalima e ye danfara jumɛn o ɲɔgɔn cɛ n bɛ se ka danfara min fɔ fɔlɔ binal i n'a fɔ ko caman a tun bɛ kɛ kanu kama baara in kanu a tun bɛ adamadenw na mɔgɔw tun bɛ baara in kɛ kanu kama ni tuma ye biennale in na ayi a tun bɛ kɛ i n'a fɔ e bɔra jamanadenya la e bɔra dugudenya la awɔ baara in kanu kama nka sisan a ɲininkali bɛ kɛ dɛ ko a contrat ye joli ye o ye tiɲɛ ye dɛ ɲininkali bɛ k'o la k'a contrat ye joli ye tiɲɛ don a don o kulo bɛ taa o ye tan ye dɛ sisan kɔni a bɛ kɛ wari de kama n'i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ta bi n'o sara ma dafɔ o t'i sen don a la bari bi adamadenw kɛra i n'a fɔ an tɛ bɔ dugu la an tɛ bɔ du kɔnɔ an tɛ bɔ kin kɔnɔ an tɛ bɔ région kɔnɔ bari biennale in ala ko tiɲɛ ne y'a faamu cogo min a kuma dabɔ wariko kama
i sigiyɔrɔ a dɔnko n'a seko n bɛ foli di nku bagayɔgɔ ma nin yɔrɔ in na nku bagayɔgɔ dusu bagayɔgɔ fa a ye seko ni dɔnko a y'a lakile an bolo Buguni don dɔ a ko aw kana fɔ seko ani dɔnko a y'a fɔ dɔnko ani seko i bɛ min dɔn i b'i se kɛ o de la dɔnko ani seko e bɛ se min na e b'o kɛ i bɛ min dɔn i b'i se k'o de la o de dɔnko ni seko voilà ko nka k'an bɛ ka yɛlɛma k'an bɛ ka kɛ seko ni dɔnko ye n bɛ n k'u fo nin yɔrɔ in na an ka cɛkɔrɔba don ne sɔnna ka kuma in ma kojugu a bagayogo o tuma dɔnko ni seko i ka kin kɔnɔ aw ka dugu la aw ka kominiw kɔnɔ ka o ta k'o yakubaya dekun min bɛ aw kan o waati ka na o lase jama ma o ka se ka se jamana ɲɛmaaw ma bari olu kɛcogo tɛ ka olu dekun ninnu bɛɛ dɔn aw ka dugu n'aw ka kinw kɔnɔ aw ka région kɔnɔ ye ni nin n'a ɲɔgɔn tɛ kosɛbɛ biennale yɛrɛ dabɔra o de kama a kuma dabɔ wariko kama nka bi ta kɛra wari ye dɛ ne kɔni ɲɛ b'o de danfara la bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛ ni i ni ye nka bi a tɛ ka se maaw ni ma kosɛbɛ sada o yɔrɔnin ye o yɔrɔnin mun de nana n'o ye parce que e bɛ ka kuma min fɔ vraiment an kɔni ye fɔlɔ biennale n'ale ye telew la wallahi i b'a dɔn ko biennale c'est à dire que a bɛ kɛ ni dusu de jamana yɛrɛ kanu bɛ don e yɛrɛ la hali n'a sɔrɔ tunkaranke de mais sisan ta a bɛ daminɛ ka ban an yɛrɛ ti foyi faamu a la baara min bɛ kɛ kanu kama ani min bɛ kɛ wari kama o tɛ kelen olu kɛcogow tɛ kelen ye question banna yɔrɔ la a question wɛrɛ tɛ o kɔfɛ baara banna ayi baara kuma de banna ye min bɛ kɛ kanu kama ni bɛ kɛ wari kama fɛn kelenw tɛ o ayiwa sisan o kuma lasurunya la o message jumɛn de b'e bolo k'a ɲɛsin sisan ɲɔgɔnbɔla denmisɛnninw parce que n'i y'a dilan ye k'a lajɛ sisan denmisɛnninw de b'o kɛ maakɔrɔw kɔni sen b'u la olu yɛrɛ bɛ dɔw bɛna encadrement kɛ hali ni ma wari d'u ma a kan mɛn k'a fɔ dɔrɔn ko karisa de y'a kɛ ko karisa de ye nin mise en scène kɛ ou bien karisa de ye nin fɛnw kɛ karisa de ye nin kɛ o ɲanga ye olu bolo kosɛbɛ mais an ta sisan i kan ka so ye a bɔ ta ka don a bɛ discuter de dɛ voilà message jumɛn de bɛ e bolo k'a di sisan tɔw ma anw ɲɔgɔnbɔla denmisɛnninw ma ne bɛ min fɔ denmisɛnninw ɲɛna bari diɲɛlatigɛ ye kɔto de ye nka ne ma kɔrɔbaya fɔlɔ nka ne jɔrɔlen don kɔto in na baara yɛrɛ kɛcogo fɔlɔ bari bi dɔnkili fara catiri kan a kɛcogo a tiɲɛna dɛ a tiɲɛna i bɛ ɲɔgɔlɔn caman lajɛ bi i tɛ bɔkun dɔn a la yɛrɛ baara in dun t'o fɛn ye ladamu baara de don ni e yɛrɛ ma ladamu ko ɲuman yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ e tɛ se ka kɛ ɲɔgɔlɔnbɔla ɲuman ye e bɛ se ka fɔ mɔgɔ ma cogo di k'a kana to ka nin kɛ ko nin man ɲi e yɛrɛ t'a dɔn k'a man ɲi e bɛ se k'o fɔ mɔgɔ ye n'i y'a ye i b'a fɔ mɔgɔ ye ko nin man ɲi o b'a sɔrɔ e yɛrɛ b'a dɔn k'a man ɲi voilà e tɛ fɛn min dɔn kojugu ye e bɛ se k'o ɲɛfɔ mɔgɔ ye bari sisan denmisɛnw u tɛ gɛrɛ mɔgɔ la bɔlɔlɔ kelen bɛ ka bɛɛ yakubaya ka bɛɛ se yɔrɔ la i ma surunya yɔrɔ min na u yɛrɛ ka kumasen dɔ bɛ yen ko nombre de vues k'i yera siɲɛ hakɛ min e yera siɲɛ hakɛ nka a ma nafa foyi lase adamadenw ma e k'aw ye ko hakɛ o nafa b'a la wa nafa t'a la o baara kun ye nafa de ko ye nafa tɛ baara o baara la o tɛ baara kɛta ye ne b'a fɔ ɲɔgɔlɔnbɔla denmisɛnninw ye u ka baara dege n'i ye baara dege ka s'a la wari bɛ e yɛrɛ nɔfɛ gɛn o a bɛ gɛn awɔ bari mɔgɔw b'i wele ko ɲɛnamaw na
u bi wari d'i ma a bɛ na se yɔrɔ dɔ la e yɛrɛ b'a fɔ ko nin tɛ ne tɛ se ka nin baara in kɛ n'a dɔnna k'e bɛ se o baara ɲuman na mɔgɔw b'i ka wari sara koyi mɔgɔw b'i ka wari sara dɛ denmisɛnninw u ka baara dege minnu bɛ se baara in na halisa n'u bɛ balolen bari a caman ɲɛ bɛ ka tugu dɛ o tuma halisa minnu bɛ balolen denmisɛn minnu kɛlen bɛ ka ŋaniya ka baara in k'u ka baara ye u ka gɛrɛ baara dɔnbagaw la u ka baara dege n'o tɛ a bɛ na se yɔrɔ dɔ la bilikan bolo don dɛ a tɛ laban dɛ naganaga ko kɛ o ti catiri bɔ ye manamana kanfɔ ti catiri bɔ ye manamana ko kɛ ti catiri bɔ ye catiri bɔ ye ladamu baara de ye a kɛra yɛlɛko ye o a kɛra catiri yɛrɛ ye o ayiwa ni e y'a kɛ ko mɔgɔ ma fɛn bɔ a kɔnɔ min ye nafa ɲa ye n'ale kan ka a bɛ ka ko dɔ kɛ a kan k'o dabila ayiwa a tun ye ko dɔ daminɛ nka a yɛrɛ bolo ko ɲɛnama tɛ a kana dɔn ko ja ko ɲɛnama don a ka dɔ fara cɛsiri jala kan baara in ye nin de ɲɔgɔlɔnbɔya cilasela de don ɲɔgɔlɔnbɔla ye cilasela de c'est-à-dire mɔgɔ baden de bɛ yen olu yɛrɛ bɛ ɲɔgɔlɔn tɛ ɲɔgɔlɔn yɛrɛ kɔrɔ dɔn fɔlɔ voilà o ye tiɲɛ dɛ camanba de fo de ka fɔ parce que mɔgɔ caman tɛ plateau la an b'o ɲininka ɲɔgɔlɔn yɛrɛ ye dɔw bɛ se k'a fɔ nanzarakan na bamanankan na parce que i yɛrɛ mana don fɛn bɛ fɛn min dɔn i bɛ fɛn min dɔn n'i tɛ fɛn min dɔn n'i donna a la a bɛ kɛ baara ye karisa ayiwa kɔmɔba bɛ yen ne ko n ka taa kɔmɔ ne da don kɔmɔ la n b'a dɔn wa f'i k'a dɔn kɔmɔ ye min ye i ka sɔrɔ ka don a la mais dɔw yɛrɛ tigɛlen don la i tigɛlen fɛn i bɛ se k'o minɛ ka ɲɛ a ka gɛlɛn voilà ɲɔgɔlɔn bɔra ye c'est à dire que kuma lasera fɔlɔ dugu kɔnɔ ni ko kun gɛlɛla u bɛ mɔgɔ de bila ka ɲɔgɔlɔn bɔ a ko kan mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ ko gɛlɛla kojugu mais bi i b'o bila k'u ka ko bɔ yɛrɛ dɔw b'a kɛ yɛlɛ u bɛ yɛlɛko in dɔrɔn de y'a kun a kɛra fa bɛ ɲini ka kɛ mɔgɔw bɛ ɲini ka fɛn sɛbɛn ni fɛn lankolon a danfara bɛ ɲini ka kɛ baara ye nka halisa maa minnu n'u hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ nin fɛn ninnu bɔ ɲɔgɔn na minnu ye sɛbɛkokɛlaw ye minnu tɛ sɛbɛkokɛlaw ye u b'u ka baaraw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o dun de bɛ laban a caman bɛ yen i bɛ laselikanw di a tigiw ma n'an k'o ma ko terme de référence an b'a fɛ nin kunnafoniw de b'an bolo an b'a fɛ nin ka di jama ma k'u k'o dilan ka ɲɔgɔlɔn bɔ o kɔnɔ ka mɔgɔw lafaamuya a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn i n'a fɔ lasidanw kosɛbɛ zangejan ninnu ala ka hinɛ bɛɛ la kosɛbɛ olu tun bɛ c'est à dire que fɛn o fɛn bɛ yen hali buru min b'an bolo n'a tun b'a dun n'a ma ɲi u b'a publicité kɛ publicité tun bɛ kɛ kosɛbɛ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ vraiment nin bɛ ka kɛ de buru kan suma ɲuman min kan ka kɛ i b'a fɔ kabaw kan kaba bɛ se ka kɛ buru ye i b'a fɔ farine bɛ se ka k'a kan alikamaw tɛ k'a ye u tun b'o publicité de kɛ mais sisan ta an mana wuli dɔrɔn i tɛ foyi faamu parce que an tɛ baara dege la o nin bɛɛ de bɛ dege o baara fitinin tɛ yen o baara fitinin ani baara belebele a bɛɛ nafa ye kelen wa a bɛɛ dilancogo kan ka kɛ kelen man ka tulon k'a la bari maa wɛrɛw de bɛ yen minnu bɛ k'i lajɛ denmisɛnnin dɔw de bɛ yen min bɛ k'i lajɛ ka baara nege minɛ i nɔfɛ ka don a la benindɔw ka dɔnkilidala dɔ bɛ yen ko Kiri Kanta Kiri Kanta ko k'ale donna dɔnkilida la Salfu Keita dɔnkilida kan et pourtant a tun tɛ bamanankan mɛn dɛ a voix a dɔnkilida cogo o de diyara ale kojugu ale tun bɛ to ka segin a ka dɔnkili kan k'ale ko n'ale ye nin cɛ ladege est ce que ale fana tɛna kɛ dɔnkilidala ye kanu ko bɛ kanu a ma ɲa tournée dɔ senfɛ k'a ni an ka Korofina ka den dɔ tun bɛ ɲɔgɔn kan donc a y'a fɔ ye k'ale b'a fɛ ko ka na tournée kɛ Mali la ka na jouer an ka CCF la u y'a bolo da a nana sɔrɔ a ka dɔnkili dɔ bɛ yen ko ngan a nana sɔrɔ yari an bɛ se walita la ka tɛmɛ a nana sɔrɔ maliyɛn de bɛɛ bɛ se o dɔnkili in na dɔnkili dara mɔgɔw y'a da nɔfɛ muso kasira
ale voilà jale temeno o be kaso ngumba ko sara i be kaso na an ne be wurunto la n'a kuma baara dege a y'a kanu dege min nɔfɛ n'a kun t'a kɛ k'a ɲa mɔgɔ t'a nege min a nɔfɛ o tuma a kɛra dɔnkili ye o a kɛra dɔn ye o a kɛra dɔnkilida ye o catiribɔ ye o a kɛra dessin ye o donc ni seko a gun fan o fan ni e y'a ŋaniya siri k'i b'a k'i ka diɲɛnatigɛ baara ye a dege sɛbɛ la nin bɛɛ bɛ se ka dege ka sɔrɔ i ma se INA la ka sɔrɔ i ma se conservatoire la nin baara in bɛɛ bɛ dege ka sɔrɔ i ma se bari bɛɛ tɛ garijɛgɛ sɔrɔ ka taa école la ni dun ma taa école la ka DEF sɔrɔ i tɛ se ka taa INA la ka bac sɔrɔ i tɛ se ka taa conservatoire la ni nin si garijɛgɛ e m'o sɔrɔ baara in i bɛ gɛrɛ a kɛbagaw la u b'i dege kɔnɔjuguya tɛ yen fiyewu an b'i dege hali o hukumu kɔnɔna la conservatoire ni INA yɛrɛ tɛmɛlen kɔfɛ i mana INA kɛ cogo cogo i mana conservatoire kɛ cogo cogo n'i ma bɔ ka taa ɲɛɲini i ka kalan yɛrɛ tɛ taa ɲɛfɛ parce que f'i ka bɔ ka taa recherche de kɛ f'i ka bɔ ka gɛrɛ dɔ la de mun bɛ se k'i la avancer n'i ma formation kɛ a tɛ ɲa e tɛ se k'a dan école dɔrɔn ma n'i y'a dan école dɔrɔn ma dɔrɔn i bɛ dan yen de n t'a dɔn n'i y'a ka kuma faamu sisan yɛliko ye n bɛ na ni Sada ye Sada ye Joyilaka de Masigika de don direct an k'a fɔ ko Joyilaka Banikɔ n bɛna question min poser a kun sisan an bɛn'o poser Joyilaka Joyila culture yɛrɛ bɛ cogo di e bolo sisan komi Joyila kɛra région ye mɔgɔ tɛ a ko a culture bɛ cogo di e bolo sisan k'a daminɛ Joyila la ka a région fɛngɛw n b'a dɔn ko Joyila kɔnɔna la fɛngɛ dɔw culture bɛ yen fɛngɛw n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na fɛnw bɛ yen fɛn caman bɛ yen Joyila wo kɔnɔ yen a baden mais a culture bɛ cogo di sisan et puis komi ɲinan fɛnɛ o tɛ question kelen filanan ye min ye ok donc Joyila culture bɛ cogo di e bolo Joyila dɔnko ni seko ne bɛ se k'a fɔ n ko a sunɔgɔra awɔ cogo di ni baara o baara n'a t'i la ɲɛnamaya a b'i sunɔgɔ o dugu kun tɛ ba nin kɔ Joyila mara bɛɛ ko fɔlifɛn dɔ tɛ yen ni jagoya tɛ yɔrɔ min i na bɔnjalan sɔrɔ yen i na bari sɔrɔ yen i na ngɔni sɔrɔ yen i na bara sɔrɔ yen i na bɔlɔn sɔrɔ yen i na bala sɔrɔ yen nin bɛɛ kun bɛ yen dugu o dugu i b'a sɔrɔ nin fɔli dɔ b'a dugu kɔnɔ an bɛɛ wolola k'o to yen nka bi o tɛ bara ye bari ni bara fana dɔw b'a fɔ ko didadi Buguni fanfɛ mɔgɔw b'a fɔ ko didadi voilà ayi bari ni bari bɛ bara bɛ yen a dɔ bɛ yen fo b'a fɔ ko juru b'a la ko fɛn b'a la tan o ye npɔlɔn de o ye npɔlɔn n yɛrɛ tɔgɔman dɔ ye o fɔbagaba ye npɔlɔn Seydou n ka foli b'a ye dugu caman bɛ yen bi Banikɔ o fɔlifɛnw binnen don n tɔɔrɔlen don o ko la i nana kala de bila n joli la sɔgɔmada in na amina n kelen bɛ ka ɲɛsin o baara ma n y'a daminɛ 2022 n ye dɛmɛbaga dɔ sɔrɔ n ka foli b'u ye yan bi le fonds d'appui au moteur de changement FAMOC mɔgɔw folen don yan n ye FAMOC ka dɛmɛ sɔrɔ 2022 k'a sɔrɔ 2023 ka taa baara in n y'a daminɛ dɔnko ni seko o bɛ se ka kɛ bɛn ni kelenya sinsinna ye cogo min na musow ani denmisɛnw u jɔyɔrɔw bɛ se ka fa commune kɔnɔ cogo min Joyila mara commune bɛɛ lajɛlen kɔnɔ cogo min a bɛ fɔla cogo min k'a fɔ ko denmisɛnw sini maakɔrɔw don nka ni maakɔrɔ hakili ma di u ma a maakɔrɔbaya bɛ kɛ baara ye n'i ko k'i bɛ denw kɛ dondalamɔgɔw ye
fika unu baw fara ɲɔgɔn kan k'u bɛɛ jɛ k'u kɛ dondalamɔgɔw ye n ka projet tun b'o kan jeunesse et participation citoyenne au développement communautaire y compris les femmes donc nin projet in de bɛ n bolo banni kɔ ala ma ɲinan t'a latigɛ bari o concours y'a sɔrɔ n bɛ laseli tournée dɔ la Acceti tɔgɔ la région 5 kɔnɔ uti kalo ni septembre kalo tɛmɛnen wa o tun bɛ ka kɛ musow ka dugukolo ko musow cɛw bɛ se ka diɲɛ cogo jumɛn ka dugukolo di musow ma u k'a kɛ cikɛyɔrɔ ka k'u sɔrɔkɛyɔrɔ ye bari u bɛ sigi yɔrɔ min na pɔsida tɛ yen tɔ baarakɛyɔrɔw tɛ yen jagokɛbayɔrɔw tɛ u ka sɔrɔ bɛ se ka siri sɛnɛ la cogo min ka taa o furucɛw ni burankɛw u bɛ se ka dugukolo d'u ma cogo min na u ka kɛ sɔrɔkɛyɔrɔ ayiwa o fana o ɲɔgɔlɔnbɔw a ye nafa ɲɛw ye kosɛbɛ dɛ cɛ caman kun bɛ yen olu tun bannen don ko muso ni dugukolo man kan nka an taara dugu o dugu ɲɔgɔlɔn bannen kɔ kuma bɛ di jama ma u b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'an tun ma faamuya k'a y'a ɲɛfɔ anw ye cogo min na k'an tun ma faamuya ten a dugumɔgɔ bɛɛ jɛnna n'a ye a bɛɛ kɛra kɛcogo la a bɛɛ sɔnna o de kama n'i ye baara dege i bɛ se baara laseli kɛcogo la i bɛ mɔgɔw nafa o ye ɲɔgɔlɔn nafa ayi u t'olu lamɛn bilen u t'olu kuma ni jɛ tɛ lamɛnla bilen bi ɲɔgɔlɔn ka laseli bɛ adamadenw na faamuya cogo min na yɔrɔnin kelen u ka dako la ka sɔn ko ye ne ɲɛ t'o fɛn wɛrɛ la ni jamana kɔni sera ka banba ka ɲɔgɔlɔn don ba la an ni ka kɛnɛ an hakili ka kɛnɛ wa galabu banna ka laseli kɛ jamana in kɔnɔ futinɛ ɲɔgɔlɔnbɔlaw bɛ se ka ban jamana kɔnɔ awɔ marifa t'an bolo dɛ char t'an bolo an ta y'an dabara ye bari an bɛ adamaden hakili de dilan k'i hakili dilan ka kɛɲɛ ni waati ye ne yɛrɛ ko ma n ko mise à jour n'i ye jogo fɛn o fɛn adamaden na a bɛ bɔ hakili de la o ale ka faamuyali a b'o de waleyaw jira o ni waleya in man ɲi n'i ye hakili di a bɛ se ka waleya ɲumanw di cogo min n'i y'o hakili d'a ma a bɛ waleya ɲumanw d'i ma o tuma catiribɔ fɛn fitinin tɛ fɛn belebele don ba nin kɔ dɔnko ni seko n'ala sɔnna ma an b'a lakunu mɔgɔ kelen tɛ se mɔgɔ tɛ se ala de bɛ se kɔnɔkulu jɛlen bɛ o tɛ se ka kɛ fiyewu baara in y'a daminɛ komini masigi komini na fɔlɔ o kɛra 2022 baara in tun bɛ daminɛ cogo jumɛn ci de bɛ lase mairie ma mairie n'a nɔlaw kosɛbɛ ka ci bila komini dugu bɛɛ ma u ka na ni cɛ bɔ ni muso bɔ ye an bɛna sigi ka baro kɛ yala komini mara gɛlɛya jumɛn de bɛ marakɛlaw ni maradenw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ mun nana ni gɛlɛya ninnu ye an bɛ se ka fura jumɛn de sɔrɔ gɛlɛya ninnu na walasa yiriwa ka sabati bari bɛn tɛ yɔrɔ yɔrɔ yiriwa tɛ ni mɔgɔ tɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ yiriwa ko kuma t'a la baro de bɛ kɛ nin kɔnɔ bonya kɔnɔ mɔgɔw bɛ ɲininkaliw kɛ mairiw b'u ka ta fɔ dugudenw yɛrɛ b'u ta fɔ an bɛ bɛn kelen kan an b'o de kɛ ɲɔgɔlɔn ye k'o bɔ duguw la minnu kun tɛ réunion kɛyɔrɔ la olu bɛna bɔ a kalama k'a fɔ nin ni nin de b'an ka komini kɔnɔ ɲɔgɔn yew kɛra nin kɛra tan nin kɛra tan o tuma an kan ka taabolo jumɛn ta an kan ka dɔnsen jumɛn ta walasa an ka komini ka yiriwa ɲɔgɔlɔn de bɛ dilan n'o ye o bɔ duguw la 2023 an ye komini 3 fara a kan Ɲancila commune Ngolobugu commune ani Bangɔ commune donc an bɛ ka na dɔɔni Joyila région commune 23 don bi a kɛra cercle 6 ye n'ala sɔnna ma dɔnko ni seko sababu la an b'a fɛ ka ni dugu bɛɛ lajɛlen denmisɛnw kala ɲɔgɔn na u ka kɛ maakɔrɔ ninnu kɔ ye
ka u bangebagaw musoman ni cɛmanw k'u kala ɲɔgɔn na kosɛbɛ an ka Joyila région walasa don dɔ bɛɛ ni kelenya sabatiyɔrɔ n'a concours bɛ kɛ an ka k'a gale wallahi ayi ni hakilina ɲuman ma de o ye o hakilina de bɛ an na walasa Joyila région a dɔnko ni seko a ka lakunu a jɔyɔrɔ ka dɔn n'i y'a f'i ye k'a fɔ ko comédie française a farafin fɔlɔ a bɔra Baningo wa a bɔra Ngolobugu u ka dugu tɔgɔ ko Bafina awɔ Ngolobugu awɔ Bakari Sangare mais mɔgɔ caman hakili la ko Bakari ye Burkinabe de Bakari ye Baningo ka de yarɔ kɔni a siga man ka ye mɔgɔ la k'a fɔ ko Joyila mara ye dɔnko ni seko kun ye yɔrɔ fitinin tɛ Mali kɔnɔ farafina bɛɛ mɔgɔ fɔlɔ min n'a jura tubabu ka catiri groupe ba la Bakari Sangare don malien don ɲa tɔgɔ a bɛ bɔ an fɛ yen Ngolobugu ka don Baningo ka don ayiwa Baningo ka aw folen don o tuma aw folen don Bakari ɲɔgɔn an b'a fɛ ko ɲɔgɔnna caman ba de ka bɔ Baningo o ɲɔgɔnna caman ka bɔ Mali kɔnɔ ni Ala sɔnna sada o bɛ kɛ ni hakilina in de bɛ na k'a ɲɛsin an ka Joyila région ma walasa an ka se ka kun b'o la ni ko taara ni dusu ye k'a ta ni ŋaniya ɲumanya ye k'a ta ni hɔrɔnya ni hakilisigi ye a bɛ ɲɛ parce que ni I ye fɛn ta mais a tɛ fɔ Joyilakaw yɛrɛ kɔ dɛ a tɛ fɔ Baningokaw yɛrɛ kɔ dɛ Joyinala lamini k'a fɔ ko Sara bɛna wuli yan ka taa ka baara kɛ Sara nana Sara y'a ka baara kɛ Sara ye Joyilaka de a k'a ka baara kɛ sa o tɛ dɛ donc n'olu yɛrɛ ma fara an kan ka fara cɛ a ma nɔgɔn koyi mɔgɔ bɛ ka wuli ka taa ne ka dugu don dɛ ne bɛ ka kɛ n ka dugu bonya kama ne bɛ ka kɛ n ka dugu ka se ka walawala mais aw yɛrɛ minnu bɛ dugu kɔnɔ yen n'aw ma se ka fara dugu kan pour que aw ka dugu ka dɔn aw ka dugu ka yiriwa aw ka culture de bɛ yɔrɔ dayɛlɛ dɛ culture de bɛ yɔrɔ kɛ yɔrɔ ye n'i y'a ye yɔrɔ min tɔgɔ bɛ bɔ k'a kɛ tan tɔ i bɛ taa sɔrɔ a tigi ka culture de ka ɲi a tigi bolo b'a ka culture kɔrɔ bolo b'a ka comment seko ni dɔnko kɔrɔ ni bolo tɛ seko ni dɔnko kɔrɔ jamana kɔnɔ a ma nɔgɔn quoi komi ɲinan yɛrɛ taara k'a di culture ma e kun ye mun faamuya o ko la ɲinan taara k'a di culture ma Joyilakaw kun ye mun préparer o kama bon i bɛ se ka dɔɔni f'an ɲɛna o ko la parce que ɲinan bɛɛ de bɛ culture bolo dɔnko ni seko tiɲɛna ɲinan tɔgɔ dara a la ayiwa Joyila mara baro a ɲɛma an balaka don Madame Kulubali an ka gouverneur muso don wa an bolo falen don a la a bolo falen don région na an y'a kunbɛn n'an bolo fila ye dɔnko ni seko n'a ma gɛrɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ nka n bɛ ka u ka fɛn bɛɛ lajɛlen n sɔgɔlen b'a kan bari n yɛrɛ dɔgɔnin y'a ka directeur régional de la culture ye Monzon Traoré a ka foli bɛ yan Monzon foli don yan an ka ɲɛmaa don Dola ye ale de bɛ ministère de la culture nɔrɔ bila yen ka gouverneur dɛmɛ dɔnko ani seko baaraw la u cɛsirilen b'a fɛ Joyila tɛ se ka kɛ Joyila kana kɛ kɔmaa ye ɲinan san dɔnko ni seko in na cogo min ni an ka jamana ɲɛmaa ye a fɔ bɛɛ lajɛlen ye k'a jɛya anw ka gouverneur ye a ko k'ale tɛ kɛ kɔmaa ye fiyewu awɔ a n'a ka directeur régional ani directeur régionaux fɛn o fɛn bɛ yen ni ko ko b'an ka Joyila ye bɛɛ kungo don a ka dugukolo kelen yɛrɛ ne ma jɔ awɔ an b'u fo ni ko ko wulila Joyila an ka Joyila a bɛɛ lajɛlen de bɛ jɛ a la k'a fɔ nin ye ni ko ko wulila bɛɛ de bɛ wuli k'i cɛsiri a fɛ a tɔgɔ in bɛ cogo min na a ye yɔrɔ kelen ne yɛrɛ ma dugukolo kelen ka di ne yɛrɛ ma sisan Joyila ka di koyi sada n'o Joyilaka a mako bɛ Joyila a mako bɛ dɛmɛ na kosɛbɛ nin ye dɛmɛba ye nin de kan ka kɛ dɛmɛ ye an bɛ artiste wuli yan bɛɛ b'u ka dɛmɛ fɔ sada kɛrɛnkɛrɛn ale ka dɛmɛ ye jumɛn ye Joyilakaw k'u fanga fara ɲɔgɔn kan k'ale dɛmɛ nin ko in na ale kelen tɛ se dɛ a kelen tɛ se Joyila cɛ muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba préfet fara sous-préfet kan ani sɔrɔsiw ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen an ye min tɔgɔ fɔ an ma min tɔgɔ fɔ ayiwa a hakili to nin yɔrɔ la en tant que ko dɔnko ni seko ni dɔnko
kene o dira artisu ma ɲina an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔlɔn bolo de bɛ se ka fɛn caman labɔ de bɛ se k'a kɛ a y'a to sada la a y'a to a la ni dɛmɛ ka kan ko in na maa wɛrɛ bɛ k'a dɛmɛ dɛ nka ni aw jolakaw fana farala ɲɔgɔn k'a dɛmɛ ko in bɛ taa ɲɛ dɛ n dalen b'a la e yɛrɛ fana ye jolaka ye ayiwa sa an m'an to yen sa an bɛ kapitɛni Koro fo yan fo Kati Isa Kulubali fo Mamadu Yada dɔw kan ko Jawara ayiwa dɛmɛ in a siga tɛ n na kana siga fiyewu Dioula conseil régional de la jeunesse a fana ɲɛmaa ye muso ye kojugu n'i ye cɛw i y'a faamuya b'a la cɛw kɛlen k'u fara ɲɔgɔn kan ka muso ta k'a bila u ɲɛ o kɔrɔ ye k'i bɛ se ko la i b'i ka région fɛ au conseil régional de la jeunesse n bɛ u bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ in na yan u ka secrétaire général ni o ye Dawuda Fɔnba ye Dawuda Fɔnba a bɛ région kunnafoni don o don a b'a bɛɛ lajɛlen diman wa u bɛ lajɛ fɛn o fɛn kɛ ka fara ɲɔgɔn kan commune 23 in cercle 6 in u denmisɛnw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na conseil régional de la jeunesse u cɛsirilen b'o fɛ n jigi dalen don olu kan k'a fɔ u ka dɛmɛ u bɛna kɛ bari ne ka baara ɲɔgɔn ye olu de ye commune ko in na donc a siga tɛ n na k'a fɔ ko n ka région bɛna n dɛmɛ nin baara in na an bɛ se ka yiriwa cogo min na ka tɛmɛ Mali région caman na wa a bɛ kɛ dɛ an bɛ fɛn o fɛn ɲini dɔrɔn Ala ka kɛnɛya kalifa Dioula mara maa bɛɛ lajɛlen tulo banna an ni denmisɛn ninnu u bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na an bɛ se k'an ka région yiriwa cogo min o ye ne ka hakilina de ye ne yɛrɛ b'a fɔ o la n ko ne wɔɔso o ye banikɔkan de ye ne wɔɔso meso de kɛ e t'a faamu sa n'an tun ko k'an ka baro in kɛ banikɔkan na a faamuyali baga tɛna caya bari baara in bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ kan walasa mɔgɔ caman bɛ se k'a faamuya ne ni Ami tun ko k'an k'an ta fɔ banikɔkan na ale kuma sigi k'an lajɛ n kɔni b'a dɔn i tɛ bɛrɛmɛ sa n kɔni bɛ taa mɛn mɛ n'i y'a kanu i b'a mɛn o ye cɛ ne ye banikɔkan ka ban ne banikɔkan kɔni n bɛna mɛn o i bɛna mɛn o ye karamɔgɔkɛ tile ban tɛ mɔgɔ min ɲɛna foro la o tɛ daba dulon yɔrɔ dɔ dɛ o t'o dulon yɔrɔ dɔn dɛ o ye tiɲɛ de ye banikɔkan in ni i ma mɔ a la a fɔ man di a ka ɲi ka di kojugu a ka di kojugu n'Ala sɔnna a ma waati nataw la nin bɛɛ bɛna kɛ fɛnw ye mɔgɔw bɛ se ka anw ka Dioula région u bɛ se ka a kɔnɔkow dɔn cogo min na an bɛna nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ don nataw la ko wɛrɛw senfɛ bɛɛ bɛ kɛ dɔnko ani seko bunakun kan Ami yɔrɔ Dioula dugutigi bɛ yen o bɛ yen dɛ dugutigi folen don Dioula dugutigi maire tɛ wa o bɛ yen maire fana folen don o bɛ yen préfet tɛ wa a bɛɛ de bɛ yen o fana folen don gouverneur tɛ wa n'a bɛɛ de bɛ fana yen folen don dɔgɔtɔrɔw tɛ wa o fana folen don Ami a tɔ ye jumɛn so Dioula bɛɛ lajɛlen sa gendarmew folen don policiers folen don u bɛɛ de bɛ yen sapeurs bɛ yen u bɛɛ bɛ yen n'an ka min bɛɛ fɔ an bɛ tile bɛɛ de kɛ yan an ka don kɛrɛnkɛrɛnnen olu bɛɛ folen don Dioula dugutigiw Dioula mara dugutigiw donsow kana ɲinɛ olu kɔ dɛ an y'o de fɔ dugutigiw n'a diinɛ ɲɛmaw a denmisɛn ɲɛma n'a muso kuntigiw muso ɲɛmaw k'a bɛɛ lajɛlen fo lakanabaw olu ka foli u ka sɛbɛkɔrɔkɛ n'i y'a ye an bɛ gɔrɔntɔ dɔ jɔlen don dɔ bɛ si a ɲɛna o tuma ninnu u bɛ fo sanga ni waati halisa Ala ka kisi kɛ Mali finitigi bɛɛ lajɛlen ka kisi kɛ maliden bɛɛ lajɛlen k'an kɛnɛ to ɲɔgɔn bolo an b'a Ami waati bɛ ɲininka an t'an tɛgɛ ma walayi sinon an ma tila o hukumu kɔnɔna la
Sada est-ce que tagali ɲɛfɛ projet dɔ labɛnnen b'i bolo i bɛ fɛ ka mun réaliser projet ba dɔ projet belebeleba n'ala ye si kalifa n na ma da la n'a yɛrɛ bɛ kɛ ko mɛnta ye bilen ko bɛɛ faralen bɛ ala la an y'a yira ale la sɔɔni n bɛna ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ dɔ dayɛlɛ commune 1 kɔnɔ ayi ne tɛ se ka da ɲɛnajɛ ma ten fo n k'a kɛyɔrɔ dayɛlɛ jola yan Bamakɔ yan commune 1 kɔnɔ tari o mana bɔ san na jola fana o ye ko ɲɛɲini de ye n'a ɲɛ sɔrɔla a y'an bi ba tigɛ dɔ la an bɛ taa baara fana kɛ n'Ala sɔnna ma bari dɔnko ni seko ti yɔrɔ kelen maa ye o tiɲɛ mɛnɛ yan ye faaba ye sinzin bɛ kɛ yan ka sɔrɔ ka carini kɛ o tiɲɛ yiri kelen voilà bolo caman kosɛbɛ n'Ala sera ka ɲɛnajɛkɛyɔrɔ in nɔgɔya an ye o na kɛ sababu ye ɲɛnajɛkɛyɔrɔ tɛ yan bilen dɛ ɲɛnajɛkɛyɔrɔ tɛ yan commune 1 ni o ye n sigiyɔrɔ ye kabi 90 n nana commune 1 kɔnɔ 90 catiri in fana degira yen san 30 dɔɔnin sisan voilà kabi 90 n bɛ Bulikasumbugu tiɲɛna donc 35 ans de service ɲɛ b'a la ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ tɛ yen ɲɛnajɛ nege bɛ an ka commune denw na a kɔngɔ b'u la hali sini maso yɛrɛ tɛ bilen n'i ko i kana dugu kɔnɔ hali ni billet ye 100 ye passer aller retour o ka ca 100 ye dɛ n'o t'i bolo i bi jɛn a kɛra sa fo n ka commune kɛra sunɔgɔyɔrɔ ye ne de b'a fɛ ka na adamadenw lakunu ka tila ka Bamakɔ bɛɛ lajɛlen fana ka boli k'i kunda commune 1 kan don nataw la n'Ala y'a jira an na yɔrɔ in ka kɛ inshallah a bɛ kɛ o kɔni o projet bɛ n bolo ka ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ dayɛlɛ denmisɛnninw ka to k'olu former ka musow former ɲɔgɔlɔn dɔrɔn ayi dɔnko ni seko fa bɛɛ lajɛlen a bɛɛ de bɛna kɛ wala fana mɔgɔw b'a faamu parce que en tant que mɔgɔ ye sada ye ni dɔ ye sada ye o bɛ catiri dɔrɔn de sada dun ye métier d'art de kɛ a bɛ caman kɛ a bɛ se ceinture dilan na a bɛ se fugulan dilan na a bɛ se samara dilan na kosɛbɛ mais n'i nana fɔ dɔrɔn dɔw bɛ min ye dɔrɔn a k'a bɛna kɛ nka est-ce que n tɛ catiri dɔn ye parce que an b'a dɔn n'o de ye ayi catiri dɔrɔn tɛ dɛ so ka kuma kɔnɔna la i ye min kalan fɛn o fɛn ye dɔnko ni seko baara ye o bɛɛ de bɛna kɛ yɔrɔ in na a bɛɛ de bɛna kɛ a bɛɛ de bɛna kɛ n'Ala sɔnna ma bɛɛ de bɛna kɛ an dɛmɛ an ka nin projet in na dɛ n'Ala sɔnna ni filɛlikɛlaw ɲɛ kulo b'an na o de bɛ n kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw kulo b'an na n'an kanubagaw kulo b'an na ministère de la culture awɔ surtout an ka Dafe Mamu Dafe awɔ an b'a fo kɛnɛ kɔnɔ ani CNCN mɔgɔw ani jɔn tuguni acte 7 mɔgɔw an ka foli bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ art kɔnɔna na awɔ Adama Traoré folen don denmisɛnnin baden de bɛ yen maa min yɛrɛ bɛ Adama fɔ an ye ne yɛrɛ ye n ka stage kɛ acte 7 de la o de y'a dan ye Adama Traoré bolo dayɛlɛn denmisɛnnin bɛɛ Adama Traoré a fana ye n ka kuloma dɔ ye n karamɔgɔ don a jɔyɔrɔba bɛ n ka baara in fana ɲali la n bolo i n'a fɔ Isa jɔyɔrɔ ka bon cogo min kosɛbɛ i n'a fɔ Masa jɔyɔrɔ ka bon cogo kosɛbɛ n karamɔgɔba wɛrɛ fana bɛ yen Ala fana y'a miniji dɔgɔya Akibu Danbele o kun ye tericɛ de ye o Pakɔrɔba ne ye Pakɔrɔba dɔn Isa sababu la nka ne ye Pakɔrɔba minɛ Isa la awɔ fo ka taa s'a miniji minɛni ma ne yɛrɛ taara université la Akibu Danbele kama ale ye ne formé déjà la ina Ala ka hinɛ ni silamɛ furu bɛɛ lajɛlen Agibu n ye baara minnu fɔ nin ko n taara kɛ ba nin kɔ Agibu y'a kɛ nɔfɛ n'a ka bere ye a banabagatɔ a ko Seydou ni e tɛ n tɛ ni ɲɔgɔn dugutaga kɛ bilen dɛ nka n bɛ taa yɔrɔ la min tɛ masigi ye a ye 2003 kɛ nɔfɛ 2022 kɛ nɔfɛ ka 2023 kɛ nɔfɛ a bere a n'a ka bere awa a ye village in bɛɛ kɛ nɔfɛ o kɛra Agibu ye fɛnba de minɛlen an na fɛnba minɛlen don an na Ala ka hinɛ la Ala ka hinɛ la Ala ka dayɔrɔ nɛɛma n tɛ Adama n dalen don a la a ka dɛmɛ bɛ n ye hali ni ma fɔ n sɔnnen b'o ma bari
a y'o ɲɔgɔnna caman kɛ wa a bɛ tilen k'o de kɛ a ka baara bɛnnen b'o ma dɛmɛ kɔni awɔ Ami ayiwa waati kɔni dunna ka ban pewu ko di an kɔni an bɛ kapitɛni Koro fo yan fo Kati ka Yakuba Dunbiya fo Erzana ka Sadi Masigi cɛ n'a muso Michael Dako an bɛ Dako fo Dako ka fo dɛ ani wosontigi Saka fo joli la a bɛ Saka fo Saka i folen tɛ a fura dɛ n bɛ k'a tɔgɔ fɔ Saka folen tɛ Saka fura maaw bɛ pomme de terre dun na ka fɛnw dun an de bɛ woson dun na Saka fura Saka fura réparateur kɛ an b'o de fo Mohamed il faut yirini kɔrɔ Saka Mohamed fo ka tila tuguni ka activité Adama Traoré fo an b'u bɛɛ lajɛlen fo Issa Traoré fo an b'u fo Issa Kulubali n'u ko bien voilà Issa Kulubali très bien Madu ale ka catiri ka i ma masa fo parce que son filɛ nin ye ko son kɔnkuru masa i ni a tɔgɔ Sara ka son kɔnkuru an bɛ k'a kɔnɔ dɛ an bɛ k'a kɔnɔ ni jiri ko de b'a la jiriw sɔrɔlen a jiri sɔn Ami n denkɛ ni n kɔrɔkɛ bɛ Madu Sangare a fana ka catiri karamɔgɔba don Madu Sangare i folen don u b'a fɔ ko virus a fana ye dɔlaka ye Madu Sangare an b'a fo an kɔrɔ don n kɔrɔ don cogo dɔ la nka n den fana don awa fila bɛɛ bɛ bɛn Ami e ko kiri tigɛ i kɔrɔ don i den don maa kelen ko Madu Sangare a den don dɛ a den don n den don dɛ est-ce que a den don dɛ n'a faamuya o Sadike Dunbiya ani Sangare tɛ yan aw ko ɲɛnabɔ ye ne tɛ se ka ne don e b'a dɔn n'a sɔrɔ ne burannakaw ye nin dɔw ye ne burannakaw ye fila bon ne ka dɔn ko maakɔrɔba fila bɛ yen n bɛ minnu dɔn ni ser'u ma n ka baara in senfɛ n'u y'a diya n bolo halisa u kɛnɛman bɛ yen Balafɔ Isa Sirimamugu Masigi dugu dɔ don a ko hali sini a pɛrɛlen don ka denmisɛnninw dege bala la Balafɔ Isa an b'a fo ale n'a yɛrɛ mago bɛ bala la Bangɔ Seduba o fana bɛ Masigi Bangɔ Seduba bi Bangɔ dugutigi danga don an bɛ se k'a fɔ dugutigi don Bangɔ Seduba ale ma deli ka dan discipline foyi la walisa cɛkɔrɔba in ka kɛnɛ ni na halisa an bɛ taa fɔ ni Bangɔ Seduba ka ɲɔgɔn ye Bangɔ Seduba a kɛnɛma bɛ Bangɔ a bɛ Bangɔ ni sera Ngolobugu dɔrɔn bi fara i bɛ taa Bangɔ Bangɔ kelen Bangɔ Seduba bɛ a balolen an kun b'i kan an kun b'i kan ne n'a ma taa ne bɛ taa ye donc ko ni seko wa o y'a ni hali sini Bangɔ an b'a fo halisa ala ka sini kɛnɛya d'a ma ala ka sini Bangɔ Seduba o ye n tɔgɔma ye kɛ an yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn wele dɔwɛrɛ la n tɔgɔma ko n'a fɔ ko ayiwa n ko sada ni dɔ ma ko Seydou Dunbiya Bangɔ Seduba o de ye n bila ka na n nana dɛ ok o kun tɛmɛnen kɔfɛ komi émission bɛ ka se a kuncɛ yɔrɔ ma wagati ka dɔgɔ wagati min b'an bolo bɛrɛ tɛ sinon bi anw bɛ baro caman yɛrɛ kɛ an ye dɔɔnin sɔrɔ mais an ma fa dɔɔnin mais a bɛ se ka kɛ kɔfɛ an bɛ na tuguni yanni an ka se yan o kana siga kana aw minɛ n'aw mago jɔra n na waati o waati walayi ne b'aw ka bila la inchallah an bɛɛ de ye kelen ye walayi i y'a wele dɔrɔn ko problème fosi t'a la ko ne dɔgɔnin mɛnna ko problème fosi t'a la ala k'an to ɲɔgɔn ye en fait folikan minnu b'i bolo sisan ka s'i kanumɔgɔw ma ani kumakan laban minnu b'i bolo ka s'i kanumɔgɔw ma ni émission in kɔnɔna la i bɛ se k'olu fɔ aw ka barosigi in kɔnɔna la ayiwa n bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen fo ka aw yɛrɛ ka Mali kunnafoni aw kanubaga n'aw filɛbagaw n'a baarakɛɲɔgɔnw k'u bɛɛ lajɛlen fo k'aw kɛnɛ to ɲɔgɔn kɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye dakuruɲɛ fila fɔ n ye nka dɔnko ni seko a baara n'a kala kɔnɔna la n b'a bɛɛ lajɛlen fo bari n'i ko k'i bɛ tɔgɔfɔ kɛ c'est vrai an ye tɔgɔ dɔw fɔ nka o t'a bɛɛ ye o t'a bɛɛ ye maa o maa hali ne den filan ni ko ne man ko ne karamɔgɔ de ye wa a bɛ diya n ye fana o tuma n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka taa Masigi Ngolobugu Bankɔ i y'a faamuya la ba Maraka kungo Mɛna Ɲɛna Bɛlɛkɔ Fana
Jola yɛrɛ dugu a dugu misɛ fara dugu kuma kan ka dugutigi n'a a dinɛ ɲɛma ni duguden bɛɛ lajɛlen fo ka maire bɛɛ lajɛlen fo an ka maire kuntigi ni o ye Masigi maire Bafutigi Kulubali an b'a fo yan a bɛ baara min na an ka région kɔnɔ a bɛ ka kɛ Ala ɲɛna halisa Ala ka si kalifa amin a bɛ hakili ɲuman min b'a la ka ɲɛsin région ma halisa Ala ka dɔ fara o kan a n'a nɔ la maire tɔw commune maire bɛɛ lajɛlen Ala k'u kɛnɛ to an kɔrɔ Ala k'u ni an ka fɔtaw kɛ kelen ye k'an bɛn kelen ma ayiwa n bɛ bɔ kuma la nin yɔrɔ in na yan dɔnko ni seko Ala k'a don ba la Ala k'a don ba la sababu bɛ Ala de bolo o sababu ɲuman bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka na Mali dɔnko ni seko yakubaya ka baara kɛbagaw yakubaya Ala k'o sababu ɲuman Ala k'o nɔgɔya Mali ye Ala ka Mali kolosuma k'an ka finitigiw kisi ka u don an juguw kalo dibi la an juguw u kana san na cogo si la u bɔ ko ta u ka juguw kɛ u sago ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka aw yɛrɛ fo ka wale ɲuman dɔn a ye nin danaya min dan ne kan bi nin y'a yira n na k'a fɔ ja n bɛ Mali dɔnko ni seko baarakɛlaw fɛ aw ka bonya bɛn kan n b'o bonya n b'o wale ɲuman dɔn k'o bonyamasegin kɛ aw ye aw ni ce aw ni baradi Ala k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ Adama i ka folikan Ami comme an bɛ Banikɔ sa voilà ne bɛ n ka foli bila Banikɔ commune 23 ani cercle 6 a cɛ an muso denmisɛnnin maakɔrɔba dugutigiw an ka dɔn an ka c'est à dire que maabaw an ka foli bɛɛ lajɛlen u bɛɛ folen don u bɛɛ folen kɔ sa n bɛ capitaine Koro fo yan fo Kati n'o folen sa Erzana n'o fana bɛɛ Banikɔ ye n'o ye Masigi ye n'o ye Zana fanfɛla ye n'o ye Yakuba ye yɛrɛ balimakɛ don i balimakɛ don n balimakɛ ye voilà Yaku ye n burankɛ ye sabula a muso ye dɔgɔnɔ ye n buran don dɛ Yaku ye dɔrɔn a fɔ dɔrɔn ko a fɔ k'a burankɛ dɔrɔn a banna n'i k'a burankɛ dɔrɔn a banna fɔ i y'an burankɛ ye sa kɛ voilà a tɛ n wele foyi la ne y'a burankɛ tɛ an ka foli bɛ Masigi bɛɛ lajɛlen Banikɔ fan o fan cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔba bɛɛ folen don a y'u hakili to hali sisan an baara ɲɔgɔn an kɔrɔ an teri an dɔ n'o ye Sada ye dɔw k'a ma ko Seydou Doumbia vraiment a ye a folen don a ka kan dɛmɛ a y'a dɛmɛ a ka dɛmɛ dɛ n'a a wale ɲuman a bɛ ka dɛmɛ dɛ dɔw fana ka fara hali min tɛ Banikɔ ka ye Banikɔ kɛrɛfɛ dugu n'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ ɲɛ ne ka folikan kɔni ye min ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o bɛɛ folen don Ami o folikan de tun bɛ ne bolo o diyara n ye donc an b'an kanubagaw fo émission a sera a kuncɛyɔrɔ ma n'a y'an kanubagaw fo n bɛ Kayatu fo yan Kayatu Jarasuba fo yan fo Mopti k'a folen don kɛnɛ kɔnɔ émission an ka yɛlɛ o tɛmɛnen kɔfɛ komi an y'a fɔ cogo min na an ni Joyilakaw de tun bɛ ɲɔgɔn na bi Joyilakaw an bɛ Joyila an bɛ Bamako donc nka an ni Joyilakaw Banikɔkaw de tun bɛ ɲɔgɔn na donc an bɛ Banikɔka bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ kulɛkulɛ maa o maa kɛ de Banikɔka an b'i fo an ka foli b'i bɛɛ lajɛlen an ma mɔgɔ bɛ mɔgɔ la kosɛbɛ Joyilaka bɛɛ lajɛlen folen don kosɛbɛ an ye Joyilakaw fo wallahi an bɛ Joyila gouverneur fo a kulo b'i la ka préfet fo a kulo b'i la sous-préfet fo a kulo b'i la ka a bɛɛ lajɛlen quoi wallahi ayi an ka dugutigi fo an ka dugutigi Ami ko ni y'a mɛ mɔkɛ sa an k'o fo voilà ni y'a mɛn dugutigi donc o folen kɔfɛ an bɛ Maïkɛri fo Maïkɛri Dagu k'a dan sɔgɔ ka ni ko an b'a fɔ Joyilaka don a yɛrɛ kɛra Joyilaka ye sa sanga don mais a kɛra Joyilaka ye sa a tun ye foli bɛɛ ka kuma donso ka foli kɛ donso fora dɛ donso fora o yɔrɔ tun ye n jɔrɔ dɛ donso yɛrɛ folen an bɛ an ka cɛkɔrɔba dɔ fo ko Janaba duguni dɔ bɛ ko Jana a bɛ Joyila kɛrɛfɛ an ka cɛkɔrɔba don cɛkɔrɔba ni mɔgɔ ɲɛnamaba denmisɛnninw ka d'a ye donso don a bɛ fura feerew kɛ donc a bɛ fura feerew kɛ Bamakɔ a bɛ fura feerew kɛ yɔrɔ bɛɛ awɔ a bɛ ko cɛkɔrɔba don an b'a fo Janaba i folen don émission an ka yɛlɛ hukumu kɔnɔna la Seydou Doumbia ka kɛnɛ kɔnɔ an b'i fo Seydou yɛrɛ fana folen don an b'an ka média fo Joyila n'ale ye Daniel Fɔnba ye an b'a fo a folen don ale de ye Joyila média ye ale de ye Joyila média ye ORTM tɔgɔ la Joyila an b'a fo donc o folen kɔfɛ an bɛ Joyila jeunesse bɛɛ lajɛlen fo jeunesse sanfɛ fo duguma ma jeunesse bɔ jeunesse la an bɛ jeunesse bɛɛ fo quartier bɛɛ o mana bɔ yen
joila quartier bela jele muso masigi banko joila lamini be muso anga muso fu de parce que ne fen do joila sisa ni tara joila beta soro joila quartier kono muso keleno kan nako sigi fambe ngo bora sada de sabu ya sisa wi yere ko ne ma ko olu ka ni nako ni me mako min nya olu ye ko ne ta do nako joila quartier ten san ka dogon nako te muso bolo ro ante ne barama de nako la barama kulo bidurun woro no si be jabaw sene jaji de ba kono ko nako sena ne yere wi wallahi be jaba te tripano boli bana e wala men ki sokura joila quartier be quoi ma quartier bo quartier la u be kelenu ka nako sigi muso nako ni sigi kerefe u ka tombe u be ta u ka nako son dongo do wula da fe muso koroba tala chokoroba tala wallahi nu nana nu be frakse de kunu bita nako enzo d'accord muso koroba nu ambufu odo o wani ko o temene ko fe donc émission a sera kunje yoro la mo mbolo ko menegala ale ya samaki kan ci aka munyuna ya ale munyune no awo ibe ko be kala ate fo donc ame ya fu le ngo fa amanga inviter re fu na le seru dunia anya ko ngodoro aya njabi ka wele a jarani anali jarani ama fu mali kuna foni tv sans fait donc no tamana ka boy adama ama fo ko ambe bye émission ni be bla araba nage kanye tan sigi ni so anga media la ibe mali kuna foni tv inchallah ibe émission anga yele so a tapé doro ko mali kuna foni tv ibe émission anga yele so émission ni suit le nombre million chama ne fait million chama odo awo donc kerengere ala nga tungarange ko ba fle ko sebe donc amu bela jele fo o tungarange fana ya hakli to ana na soro bango ko munu be tunga fe na soro bango ko yere ka bola anga tungarange a fle de anga beka na anga janga franyo anga tanga jila développer anga janga tanga bango gla awo ma bola sa awo ko kambe bye merci